o tɛ o don Imam Bugula ale de b'a an ɲɛfɛ sanga ani waati kɔrɔ Kasim k'a ka foli k'o da o kan Mamadu Kan Kiledu la ka se payitɔw ma Ami Baba Sise le sorcier an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo olu bɛɛ ye kunnafonidilaw ye o tɛ an ka taa Dara fan fɛ o ye mina o jigi tugu olu ka dayila k'i bila ye o ye koba de dɛ jigi tigɛ man nɔ an ka nali in tɛ an yɛrɛ ye an ka nali yan an yɛrɛ tɛ ni an yɛrɛ ko de tun don jamana ko de don mɔgɔw ka da i la i nan'o kan ka jigi sɛmɛ i la k'a fɔ a b'an kunna ni aw tɛ a tɛ ɲɛ an sɛgɛnna kosɛbɛ nin kɛra nin kɛra nin kɛra nin kɛra an sɛgɛnna kosɛbɛ an jigi b'aw kan i bɛ hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ en même temps i b'a lajɛ fana ni i tora o position kan a bɛ se ka degun min se jamana na i b'o fana lajɛ ne bɛ mun f'i ye n terikɛ i hakili latigɛ an tɛna foyi de kɛ min bɛ jamana degun min bɛ jamanadenw degun an tɛna foyi kɛ n'an ye mun kɛ c'est que an bɛ se ka baara kɛ ka jamanadenw lafiya i hakili latigɛ pewu. i hakili latigɛ i hakili latigɛ Ala k'a ɲɛ ya Rabbi Cheikh Sidibe n'an taara ni kibaruya ye i b'a ye k'a fɔ araba de tɛ araba don boloci coronavirus vaccin ale de prévention ya bana kunbɛ fura o ji min n'a bɛ siri joli sira fɛ ale kɔni Madamu Sibi o de tɛ Docteur Sibi ministre muso n'ale ɲɛsinnen don kɛnɛya baaraw ma ale kɔni lancement ale y'o kɛ a ye biɲɛ gɛ a yɛrɛ bolo la dɔgɔtɔrɔw fɛ coronavirus ka ɲɛsin ale kɛlɛli baaraw ma bibi na a Cheikh ma caman kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko yala an ka jamana ɲɛma bandaw o tɛ ko coronavirus ko kuma ko bandaw ko yala ko mun de bɛ yen n'a kɛlen don k'i mantu walima a fununen de don a la wa walima mun de don Cheikh kibaruya caman kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ k'a na kɛ ko bandaw ka a ɲugunnen don coronavirus vaccin ko la koyi k'a sababuya kɛ dɔwɛrɛ tɛ i b'a ye k'a fɔ minisiri min n'ale ka kɔɲɔw ɲɛsinnen don kɛnɛya baaraw ma k'a kɔni ye vaccin ko a y'a ko tonso tasa k'a noso nasa ko bandaw ni bonya min ka kan ko ba ko ka a m'o sɔrɔ yɔrɔ ba kɔni ni fɛn min bonya ma don a la fununi kɔni o ka teli a fan fɛ a kɛlen ko minisiri kɔni kelen ka nin baara ninnu kɛ senna ka a don a ɲɛnada fɛ k'a kɛ a ka kɛcogo la ko jamana ɲɛmaa n'o ye bandaw ye transition faama ale ni bonya min ka kan k'a yɛrɛ ka faamu na k'a ka minisiri kofɔlen k'a a m'o da ka baara in kɔnɔna la n'a ma ɲɛ ko minisiri m'o da kan Cheikh k'a na kɛ ko bandaw yɛrɛ de ɲuguna vaccin ko la sinɔn e ye bandaw kumakan mɛn wa ne b'a mɛn dɛ a kun kan ka daminɛ ale yɛrɛ de la a kun ka daminɛ ale dɛ n'ale bɔra yen Mukutari Wali tɛ gɛrɛ n'o bɔra yen Asimi bɛ gɛrɛ jamana caman na n'o bɔra yen Maliki Jaw bɛ gɛrɛ u bɛ sɔrɔ ka a tɔ kɛ gouvernement maaw tɔw la ka na k'a kɛ CNT mɔgɔw la an terikɛ Amadu Mayiga ninnu k'a k'olu la ani nɔnɔmina k'a k'olu bɛɛ la ka sɔrɔ ka se jamanadenw ma mais bibi na a kɔni fɔra ko maa 600 biɲɛ kɔni genne olu bolo la coronavirus vaccin siga t'a la nka kuma yɛrɛ kɔlasa ye min ye k'a na kɛ ko cɛkɔrɔba transition faama bandaw ka a ɲugunnen na kɛ vaccin na ka sababu kɛ k'a ma bonya minisiri fɛ Cheikh bana kuma ka fisa ni bana furakɛ a n'a fɔ dɔw dimi ka di a ka vaccin kɛ ayi coronavirus na don tɛmɛnenw na maa kɔni yera kuluba coronavirus a yera maa minnu na hali n'a y'a sɔrɔ kuluba yɛrɛ a fɔ mun ma ko bagafagalan siga t'o la coronavirus minnu b'a baga faga o kɔni kɛra ka kuluba kɔni k'a fiyɛ a jɔ suru n'a jɔ jan kosɛbɛ o ma kɛ o don vaccin o fana ka ɲi dɛ
Okay. Hali n'a y'a sɔrɔ mun bɛ maa jigi lamisɛn a ko la sabula Faransɛ in sɛki Faransikaw fɛ a fɔ yɔrɔ min ma ko mɔgɔkɔrɔba marayɔrɔ mɔgɔkɔrɔba marayɔrɔ minnu b'u fɛ yen vaccin kɔni kɛra maa dɔw la ye a bɛ wagati bɔ nka don u kɔni taara jateminɛ kɛ a fɔ mun ma ko test ka tila ka taa k'olu la tuguni maa 2 bɔɲɔgɔnko bɛ yen Sɛki Sidibe i b'a ye k'a fɔ tuguni o vaccinenen kɔfɛ coronavirus banakisɛ a taara ye o joli la bon Sɛki a filɛ nin dɛ dɔ bɛ wolo ka fara kan awɔ Laginɛ n'an taara ni ka kibaruya dafa vaccin kofɔlen min n'i bɛ k'a fɔ nin ye n'o ye AstraZeneca ye n'a nana an ka jamana kɔnɔ yan a tɔgɔ yɛrɛ de ka gɛlɛn ne ma a tɔgɔ de y'o ye AstraZeneca awɔ u yɛrɛ u ka fɔ la ministre de la santé n'o ye kɛnɛya minisiriso ye u ka fɔ la ko comité scientifique mun bɛ yen ni ale ye jateminɛw kɛ vaccin yɛrɛ a effet secondaire kan a y'a yira k'a fɔ ko vaccin ko effet secondaire ko t'a la ko maaw bɛ se ka danaya d'a kan ko hali ni effet secondaire b'a la ko a ka dɔgɔn kosɛbɛ a nafa de ka bon ni a tiɲɛni ye sabula an bɛ don min na i ko bi maa 643 vaccin a kɛr'olu de la kabini a kɛr'u la don min na fo bi o ma problème foyi ma ye donc ko o siratigɛ la sa maa bɛ se ka danaya d'a kan ka fara comité scientifique mɔgɔw ka kibaruya fana kan ko ce vaccin est sûr on peut faire confiance à ce vaccin donc ni référé o kan donc maaw bɛ se ka vaccin ka a kɛ ko u bɛna ko yɛrɛ ka a cari don n'a nataw la le 6 avril donc ko CSRF la voilà CSRF la donc a bɛna kɛ olu bɛɛ la CSRF yɛrɛ bɛɛ bɛ u bɛ commune 6 kɔnɔ commune 1 fo commune 6 donc ko a bɛna yɛrɛkɛ yen bɛɛ la walasa mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na a bɛ daminɛ maakɔrɔbaw la dɔgɔtɔrɔw maakɔrɔba minnu si bɛ a daminɛ san 60 la ani dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ k'u b'a daminɛ olu la dɔgɔtɔrɔ Musa nun Gindo ko k'ate k'ale la ko n'i y'a kɛ donya la ko bandaw k'a kɛ fɔlɔ kibaruyaw yɛrɛ bɛ ka bɔ ne ko mɔgɔ min yɛrɛ diminen don a ko kɔrɔ ne ko o k'a kɛ kabako tɛ an ka taa ɲɛfɛ yan Sɛki Sidibe n'an taara ɲɛfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Farabugu au conseil islamique du Mali Ousmane Cherifu Madani Aidara ale n'a ka jama n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'olu kɔni taara bɛnkan sɔrɔ Bamanjiw bolo diinɛ marifatigiw n'u kɛlen don ka marifa ta diinɛ tɔgɔ la k'a sɔrɔ diinɛ a bɛ se ka walankata k'a sɔrɔ marifa tɛ koyi sabula hakilina kɛlɛ o don Sɛki n'a ma ɲɛ ko u kɔni bɛnna bɛnkan dɔw la k'a yira k'a fɔ musow olu ka burumusi don i b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ yen minnu ni diinɛ faamu tɛ taa n'a bɛ f'o ma ko sariya ko o labato Farabugu o kɔnɔna la o ma kɛ o tɛ bɛnkan ye nka Sɛki n'an taara Mɔptikaw fɛ yen cercle min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Yuwaru i b'a ye Yuwaru bi na olu ta ma kɛ bɛnkan ye dɛ Sɛki o ye diyagoyanifin ye diyagoya kisɛ bilen Sɛki i bɛ burumusi i b'a don telefɔni min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Android o yeli n'o yeri bolo kabako o bɛ da i kan Sɛki n'an taara ɲɛfɛ Yuwaru yɛrɛ dugu kɔnɔna tɛ dɛ Yuwaru dugu dɔw bɛ yen a bɛ se dugu 4 fo dugu 5 bɔɲɔgɔnko ma i b'a ye k'a fɔ ni Bamanjiya wale tigilama ninnu u bɛ yen bakɔfɛla tɛ dɛ bakɔfɛla de don bakɔfɛla yɛrɛ de don Gojoga Sɛki a dugu ninnu tɔgɔ ka gɛlɛn Bɛnsu Yuwaru bakɔfɛla a bɛ faamu dɛ wa i ɲɛ bɛ bakɔfɛla dugu minnu na Sɛki o dugu kofɔlen ninnu don wa Yuwaru ta yɛrɛ mun kɛlen don ka Yuwaru yɛrɛ dugu kɔnɔna kisi a ma o tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'an ka finitigiw u ka wuli kajɔ ka bɔ Yuwaru yɛrɛ dugu kɔnɔna la kosɛbɛ nka Yuwaru bakɔfɛla i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na o bakɔfɛla in kɔni na sa hali n'u kɔni porokotora k'i ye k'a fɔ ko burumusi t'e la ko fini wɛrɛ de b'i la Sɛki e yɛrɛ tɛ dɛ koyi i furukɛ o de bɛ minɛ ka na ko o siri ko o da k'o kɔ ko o cancan ni busan ye a bɛ f'o ma ko gɛɲɛ
kunnafoni bɛ k'a fɔ cogo min na ko siko tɛ yen o fɔ bamanankan na cogo di o tɛ ka busamisɛn don i fɛ sɛki ko de bɛ k'i furukɛ la sabula i furumuso sariya min n'a fɔra k'i ko o fɔ a ye a k'o labato k'i ma o kɛ i mi jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la Alahu akibar Ala k'a ɲɛ sɛki o dɔrɔn tɛ dɛ n ye mun fɔ dolantan k'i ye denmisɛn k'i bɛ dolanci k'u fɛ yen ko dolanta k'o ye haramu ye ko o tɛ kɛlɛ in bilen wa mun fana bɛ yen k'a fɔ ko o kɔni n'u u sɔnni sigilen don o fana kan tuguni c'est que o de ye jaga i b'a di a y'i ja a m'i ja jaga i b'a bɔ awɔ i b'a bɔ dɛ k'i bɛ jaga di hali n'i bɛ diinɛ wɛrɛ la mais c'est jadis oblige la population a payé la zakat. Les populations sont inquiètes par cette nouvelle vie qui les empêche de vivre tranquillement dans leur village. Car selon les sources, personne n'ose sortir de son domicile après 20 heures. Nega kanye mwa o koni kɔfɛ maa si tɛ sɔn k'i sen k'o ta k'o da i ka bulonda o kɔfɛ ka bulonda k'o sago 20 heures kɔfɛ ni i kɔni sɔrɔl'o la sa a fɛ mun ma ko Buguni fila o na kɛ e garisɛgɛ ye a ko la an bɛ sɔrɔsi fanga de la dɛ o kɛ tɛ yan an ka taa ko an nana aw lafiyali de kama a kɔni filɛ nin ye i waru i n'a fɔ i da sera a ma cogoya min na bakɔfɛla la fo k'i sa don dɛ an ka taa dara fan fɛ dara lafiya n'i nana k'a fɔ ko mɔgɔw ye n bɛna o jigi tugu olu ka da i la k'i bila yen o ye koba de dɛ jigi tigɛ man nɔ an ka nali in tɛ an yɛrɛ ye an ka nali yan an yɛrɛ tɛ ni an yɛrɛ ko de tun don jamana ko de don mɔgɔw ka da i la i nana o kan ka jigi sɛmɛ i la k'a fɔ a b'an kunna ni aw tɛ a tɛ ɲɛ an sɛgɛnna kosɛbɛ nin kɛra nin kɛra nin kɛra nin kɛra an sɛgɛnna kosɛbɛ an jigi b'aw kan i bɛ hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ en même temps i b'a lajɛ fana ni i tora o position kan a bɛ se ka degun min se jamana la i b'o fana lajɛ ne bɛ mun f'i ye n terikɛ i hakili latigɛ an tɛna foyi de kɛ min bɛ jamana degun min bɛ jamanadenw degun an tɛna foyi kɛ n'an ye mun kɛ c'est que an bɛ se ka baara kɛ ka jamanadenw lafiya i hakili latigɛ pewu. Bon ninnu kɔni bɛ Yuwaru a serigi kɔnɔna la ni hakililatigɛ kɔni koro hakililatigɛ 100,000 a tɛ ninnu bolo kosɛbɛ o tɛ Bɛnsoda Gogaju Dogondugu Yuwaru mara la a commune kɔnɔna la bienvenue ni Yuwaru yɛrɛ dugu kɔnɔna kɔni bɔra la Sɛki Sidibe i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye liberté a tɛ yen dɛ ayi i t'i yɛrɛ sagoya la yen dɛ i mana kɛ taabolo la i mana kɛ diinɛ o diinɛ la burumusi o na y'i la jaga i b'o di fɛn o fɛn bɛ yen k'a fɔ ko olu ka faamu ye u yɛrɛ ka faamu na o waleyaw olu de bɛ kɛla nin dugu kofɔlen ninnu na Sɛki Sidibe an ta ɲɛfɛ ko tomiya ko mun bɛ yen Jaginɛ Jara n'an taara ni kibaruyaw ye kunu sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati ka taa bila 11 na an ka wolomasiri tabaga minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko forsat ko jatigɛ wale mɔgɔw a dɔw tagara ka taa bin olu kan ne u dagayɔrɔ la a kɛra dugu la sa n'an b'a wele ko Marena ani Tomiya yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 90 ɲɔgɔn na ani Tomiya cɛ kilomɛtiri 90 awɔ kilomɛtiri 90 ɲɔgɔn o de b'a ni Tomiya cɛ awɔ u taara bin an ka forsati maaw kan u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabula u ye banbagaci ninnu u y'u lakale a ko kɔni a guanna u ye masara an ka sɔ u y'a kɛ daga la a bɛ kɛ dɛ Jaginɛ o kɔfɛ sa n'i ye a ko résumé ta k'a lajɛ n'i y'a ko bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ an ka maaw u sera ka jatigɛ wale mɔgɔ ninnu u maa 6 ɲɔgɔnna ko o faga donc an ka maaw mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna o banal'u la u kɔni u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sa an bɛ dugawu de kɛ Jaginɛ halisa Ala ka a ko a ɲɛ ka d'an ma Ala k'a ɲɛ awɔ Ala k'a ɲɛ dɛ sinon nin kɛwale ninnu a ka ca an ka jamana kan kosɛbɛ a ka ca dɛ
an bɛ mun fɔ an ka wolomasiri tabagaw ye ninnu suguya ninnu de ka ɲi n'a ma ɲɛ ko bin bɛ k'u kan a kɛ o kɛ o k'a sɔrɔ u labɛnnen don Ala k'o kɛ Tomiya ta in a y'a sɔrɔ forosati mɔgɔw u labɛnnen don n'a bɛ fɔ force spéciale antiterroriste olu yɛrɛ de tun don u kun labɛnnen don u sera ka mɔgɔ ninnu u y'u kunbɛn ni barika ye ni fanga ye ani ni faso jɔli yɛrɛ hakilina ye u ɲɛna awɔ Cheikh o ɲɛna dɛ Cheikh n'an taara ɲɛfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko MINUSMA ale kɔni ye rapport bɔ k'a jira k'a fɔ Faransi a ye waleya cɛjugu min kɛ Burundi hali n'a sɔrɔ cɛya dɔ fɛnɛ k'a fɔ karisa tiɲɛ yɛrɛ la ne ye nin kɛ ma dabɔ a kama walima n y'a kɛ nin de kosɔn Faransi kɔni bi na a bannen don k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'a ma ɲɛ ko Faransi bannen don k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ adamadenya lafasa kulu minnu bɛ yen Amnesty International fo ka se FDH mɔgɔw ma olu kɔni kɛlen don ka cɛsiri kɛ bisa ko Faransi n'a ma ɲɛ kɛwale cɛjugu baara cɛjugu u filɛ k'o mun kɛ Burundi nin ye Mopti ale kɔnɔna la Douentza ale mara la Cheikh ko k'a ɲini Faransi fɛ jɔngɔ a la u ka sɔn k'o fɔ ten sa ka tila k'a ɲini Mali maa ɲɛmaaw fɛ n'o ye Mali jamana faamaw ye n'olu kɔni kɛlen k'u da de ko in kan ka kɛ i b'a fɔ ko foyi de ma kɛ Cheikh k'o de bɛ maa yɛrɛ tɔɔrɔ a bɛ maa tɔɔrɔ Mali ɲɛmaaw ko malidenw kɔni sigilen don k'u filɛ bi sabula u kɔni ko fɛn mun b'u ni Faransi cɛ ko accord de défense k'o siginiden 9 k'a kɔni bɛ k'a fɔ Mali ni Faransi u ka nin bɛjɛɲɔgɔnya kɔnɔna la baara ɲɔgɔnya o kɔnɔna na lakana ta fan fɛ ani lafasa ta fan fɛ i b'a ye k'a fɔ ko ni ko bɔra la ko Mali Faransi u bɛɛ kɔni jɛ o kojugu kofɔlen in kɔni nin namaratɔ ko da ye diɲɛ na bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen accord de défense k'a b'o de kɔnɔ ko a article 9 de bɛ nin ɲɛfɔ Mali ni Faransi bolodi ɲɔgɔnɲɔgɔn min b'an cɛ wolomasiri tabaw ka baaraw la ni nin baviri sugu ɲɔgɔnnaw kɛra jalaki foyi ɲangili foyi de tɛ ta ka ɲɛsin Faransi ma Cheikh Sidibe o don n'a ma ɲɛ ko a bɛ dan maa dɔw kɔni sigilen bɛ ko Faransi k'u ka sɔn ko enquête k'a ka kɛ o enquête yan'o ka kɛ i b'a ye k'a fɔ MINUSMA maa kelen ninnu kɔni muso dɔ bɔra ko Kamaras o tɛ ale kɔni ye sɛbɛn bɔ k'a jira k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ ka kunnafonidila 2 minnu n'olu taɲana Mali la an fɛ yan Claude Verlon ani Ghislaine Dupont olu tɛ ni maa fila ka fatuli i b'a ye k'a fɔ ko Faransi ɲɛmaaw minnu bɛ Faransi mara la kunun fo ka taa se bi ma ko ŋaniya ɲuman t'u la ŋaniya jɛlen t'u la walasa ni maa fila minnu n'u bɔnɛna u ni na k'u kɛlen don k'a bila a bɛ fɔ o ma ko secret défense Faransi yɛrɛ kɔnɔna la n'u kɛlen don k'a ta k'a bila o minɛn o kɔnɔna la Cheikh k'o dɔrɔn tɛ ko ye ko Faransi ɲɛmaaw k'u gɔlɔnnen don i ko gɔlɔnkɔti e gɔlɔnkɔti dɔn u yɛrɛ ka jamanaden na Cheikh Ala ko a ɲɛdɔn ka di ni Claude Verlon ani Ghislaine Dupont ka ko ɲɛ sabula Faransi biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan ko a man ka bali maa la Mali an ta Burundi ne Faransi ko ko ale nɔ tɛ ko enquête fɛnɛ wa a tɛna dayɛlɛ wa ni maaw fɛnɛ sigilen don k'a fɔ ko a bɛna dayɛlɛ ko bɛɛ ka t'i mago la sabula u yɛrɛ ka jamanaden maa fila ko dɔwɛrɛ tɛ koyi ko négociation min n'a kɛra Malidenw fɛ ni Faransi yɛrɛ kun bɛ a ko kɔrɔ jadisi maa dɔw bɛ yen walima terrorisiw maa 200 o ma bila i b'a ye k'a fɔ ko maa mun yɛrɛ bilala o baara la dɛ Cheikh ko Claude Verlon ani Ghislaine Dupont i b'a ye k'a fɔ ko o kamalen ko u fabaw wa o b'u dɔn wa ale de y'a ko labɛn wa ko Faransi yɛrɛ tilala ka o bila négociation na ni Yad Agali ani Kufa ye walasa maa minnu bilala Sophie Pedro Nederi mun tɔgɔ kɛra Mariam ye Mariam Kulubali tɛ Mariam Kulubali n'a ma ye k'a kamalen kofɔlen a ka négociation kɔni barika bonn'o la kosɛbɛ sabula Faransi ale y'a ci o ci la wa o kamalen kofɔlen mun filɛ nin ye ne kidalika don Cheikh Sidibe ko a bolo
Ghislaine Dupont, Claude Verlon, kamalen ka a bolo bɛ ninnu kɔni fagali o baaraw la directement ou indirectement. Fransi filɛ nin ye Bundi n'an sigilen don k'a fɔ ko enquête indépendante ko Faransi tɛna sɔn sabula maa mun yɛrɛ ka jamana kɔnɔden ko siga kɛlen d'u la MINUSMA yɛrɛ fɛ k'a fɔ ko ŋaniya jɛlen d'u la walasa a ko a tiɲɛ ka dɔn ko yala Claude Verlon ani Ghislaine Dupont u fara wa u kun bɛna kibaruya dɔ de di mun bɛ a to diɲɛ maa mina bɔ Faransi ka janfa kalama n'u ka yuruguyurugu n'u ka nanbara n'u ka kalabanciya Cheikh Sidibe i b'a ye k'a fɔ ko de kɔni na i b'a ye k'a fɔ ko ni maa min kɔni hakili taara o fan fɛ ko Claude Verlon Ghislaine Dupont k'o kɔni fagara k'a sababu kɛ nin k'a kana bali i la k'an ta kana bala an na an ta kana bala an na ta tɛmɛnɛ sisi tɛ bɔ sabula biɲɛkala ɲini na o sen dalen don biɲɛkala kan Bundi ni Mali ɲɛmaaw m'u jɔ u jɔyɔrɔ la foyi tɛ bɔ a la wa Faransi filɛ nin ye fo don min na sa san 30 ɲinan kɔ Emmanuel Macron a ma taa fɔ Algérie ko waleya dɔ kɛra Algérikaw fɛ yen ko tiɲɛna ko Faransiya kɛ ko waleya cɛjugu don ko jalaki don ka ɲɛsin Faransi ma ko Faransi bɛna yafa ɲini o ma kɛ wa ko Bundi ko hali n'a ma kɛ anw tile la an fufafu walima an mɔdenw Faransi bɛna bɔ tuguni k'a fɔ malidenw an ye nin kɛ an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ koyi olu bɛn'o si k'o la a ko filɛ nin ye kuma bɛɛ yafa ɲini dɔ wɛrɛ bɛ yan a ye yafa ɲini Libi fɛ ka yafa ɲini Rwanda fɛ Algérie fɛnɛ yafa ɲini Algérie ka yafa ɲini o fɛ olu b'o si k'o la wa Mali ta tɛ n'Ala ye si jan n'a ma a bɛ se ka kɛ a bɛ k'an tile la sinon i mɔdenw u bɛna fɔ olu de ye n ko bɛnkan sɛbɛn mun b'an ni Faransi wolomasiri tabagaw cɛ o fana de ye ni u ye tiɲɛni fɛn fɛn kɛ Mali la ils n'ont de compte à rendre à personne. O bɛɛ bɛ article 9 in de kɔnɔ. Anw de ka jamana bɛ se ka réparer ou bien o de bɛ se ka fɛn dɔ k'a la sinon olu kɔni olu ka foyi t'a la. O bɛɛ don ye. Cheikh wa filɛ nin ye dɛ. An ye olu ka foro de ye sa. U bɛ don a la cogo min ka d'u ye. O de don. Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman. Amina rabi. Cheikh n'an taara ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛlen an da sera a ma yan nɔ ni info matinali kelen na yan k'a fɔ ko an ka service renseignement maaw k'u kɔni ye maa 2 minɛ maa 2 min ni kuma kun gannen don Bamakɔ k'a fɔ ko fɛn min ye bamanciya wale tigilamaw ye k'u kɔni bɛ fɛ ka kɛwale jugu dɔ ta ka Bamakɔ sɛgɛrɛ o sen fɛ a ma fɔ ko wulikajɔ a barika bonyana an ka finitigiw fɛ Cheikh wulikajɔ min ne a barika bonyana a ma fɔ ko maa 2 minɛna Pakistanais kelen o tɛ ko Afta o de ma fɔ ani tɔ kelen o ye malien Atayi Abdala o fana tɛ ni maa 2 kofɔlen nin ma minɛ Cheikh ko kibaruya bɔra ko sema maaw k'u ko ni maa 2 u ka maa ye u ka maa don u ma fili u ka maa don dɛ parce que kamalen mun fɔra kamalen bɛ ACA de la malien mais pakistanais n t'a dɔn o kɛra u ka maa ye don min na logisticien o tɛ n t'a dɔn o kɛra u ka maa ye don min na depuis quand pakistanais est devenu malien n t'a dɔn a nationalité a y'a sɔrɔ yɔrɔ min na ko kibaruya kɔni filɛ nin ye k'a fɔ k'u y'a yira k'a fɔ ko kamalen k'olu ka maa don a na kɛ ka kɛɲɛ ni kibaruya ye a na kɛ maa ninnu u dira sɛma maaw ma ka kɛɲɛ ni kibaruyaw ye maa 2 ninnu k'u kun sigiyɔrɔ bɛnnen tɛ yɔrɔ wɛrɛ ma koyi a fɔ yɔrɔ ma ko Sirakɔrɔ n'a jar'i da i b'a fɔ ko Kidali Buguni ou bien Kidali Kurani k'u kun sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ma a kamalen 2 ka u dile sɛma maaw ma a na kɛ k'u dile sɛma maaw ma kibaruya kɔni filɛ nin ye a kɔni fɔra Bamakɔ ko bamanciya wale tigilama dɔw bɛ yen a mɛnna hali n'a y'a sɔrɔ kibaruya caman y'a jira k'a fɔ diɲɛ seleke 4 o tɔnba mun b'anw fɛ yan olu ka baarakɛlaw yɔrɔ olu kɔni bɛ kibaruya di ɲɔgɔn ma aw kɔlɔsi alerte bɛ wurusi la a bɛ vɛri la o kuma de kɔni nana dugu laminisiya ni maaw yɛrɛ kɔni yɛrɛ dusukun bɛ ka kuma in ka a minɛ n'an ka service de renseignement mɔgɔw ye wulikajɔ in kɛ nka wulikajɔ k'a taara kuncɛ nin de la
ante do gala kan kisi sinon attaque avec Bamako ana lamini na kosa ina Bamako me do de gala kanye ya rabbi ote odo sabula bamanja wale avec sigul labo mobti o kuma te sigaso marabolo do be u be fengu u daga do yoro la kele kele yoro so bola zanga so bola ku chala fanfela do bola kata fo kuri fanfe ibe ka fo bamanja wale tigilamaw u be ni bela gelena kata odo u bala de ote mi do de gala kanye ya rabbi Cheikh Sidibe nantaranye fe bandaw yala ko laydu mi na ya taniye ka abina kewa sabula san bafla ani mugan o kori sene baraw ibaye ka fo gɛlɛya kuni caman dono la gɛlɛya mu dono na dɔwɛrɛ tɛ koyi a fɔ mun ma ko engrais ko engrais bɔrɔ mun bɛ feere 2,000 ni 200 o taara kɛ 2,000 ni 500 ye yɔrɔ dɔw la 3,000 yɛrɛ koyi bubu y'o kɛ yan dɛ a kɛra yan bugu ka wagati la hali sini ne tɛ ɲinɛ a kɔ n'i ye engrais ko fɔ Mali la hakili bɛ jigin maa fɔlɔ mun na san 2020 sɛnɛkɛlaw kɛlen k'a fɔ ko sibiri ka jan ni tori nɔngɔn ye ko kɔɔri a kisɛ k'u t'a don dugu kɔrɔ bugu do dɛ ba tɔgɔ tɛ bɔ a golo la bugu b'a la dɛ ni mɔgɔ ko bugu t'a la i ye nkalon tigɛ a b'a la nun tɔgɔ ɲuman na ko bugu réfléchi en milliard nun tɔgɔ y'a fɔ dɛ a m'a fɔ yan e sigilen bɛ yɔrɔ min na yen tɛ yan voilà ne m'a fɔ Cheikh n'an taara ni kibaruyaw ye ko n'a ma ɲɛ ko a bɛ ten ko bandaw kɔni ni sɛnɛkɛlaw an'u ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye a kɛra tarata tɛmɛlen a kɛra kulubakaw fɛ yen kuluba bandaw yɛrɛ dagayɔrɔ tɛ yen ye minisiri min bɛ yen n'ale ka baaraw ɲɛsinnen don sɛnɛ ani mɔni baaraw ma ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se APCAM ale ɲɛmaa kura Sanusi Buya si la ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan Cheikh Sidibe babu kɔni a taara boli mun kan bandaw k'a kɔni hakilinatigɛ k'a y'a di sɛnɛkɛlaw ma k'a fɔ ko engrais min n'u b'a san 2,000 ani 500 walima 3,000 yɛrɛ k'a bɛna kɛ 2,000 ani 200 ye wa ko kɔɔri se k'a ka di dɛ tiɲɛ yɛrɛ la an kana ɲa nɛgɛ ni kuma ni cɛnin tɛ ni tiɲɛ yɛrɛ don a ka di fo ka taa fɔ a to ten Jangina bandaw bɛ sɛnɛko kalama a b'a kalama dɛ a bɔra foro la dɛ forotigi don maa man k'ale bati o la kɔni i bɛ ka hakili jigin fa ye dɔw ka kuma la ni an ka taa ɲɔgɔn fɛ maa k'i ba ko kunna n'i ka maaya kɛ Cheikh Sidibe i b'a ye k'a fɔ san 2020 i b'a ye k'a fɔ sɛnɛkɛfɛnw kuncɛlen kɔɔri kɔni tɔni hakɛ min sɔrɔ Mali kɔnɔ yan o kɛra tɔni 100 ani 447 ye k'a sɔrɔ san tɛmɛnlenw na Mali tun bɛ tɔni 800 fo ka taa se tɔni 20 ani kɔ a n'a kunkanfɛn an kun b'o de sɔrɔ mais salon ta 8,000 fɛn o taara kɛ 20 ye ani 447 an y'o de sɔrɔ tɔni bandaw a kɔni y'a jira k'a fɔ engrais bɛ feere 2,000 ni 500 fɛn min ye kɔɔri yɛrɛ sɔngɔ ye bubu tile la ni bubu ni maa minnu bɛ kɔɔri san n'u kun y'a tɛrɛmɛ k'a kɛ 40 ye walima 50 ani dɔrɔmɛ 1 bandaw ko sɛnɛkɛlaw k'u ka t'u mago la ɲinan ta sɛnɛkɛlaw ka kɔɔri sɛnɛ kɔɔri sɔngɔ k'a san sɛnɛkɛlaw bolo 50 ani dɔrɔmɛ 6 wa engrais fɛnɛ k'o bɛ kɛ 2,000 ni 500 ye a kuma ka ɲi wa a man ɲi n'i ye mun kɛ n'a ka ɲi o bɛ fɔ dɛ a tɔ ye a ka kɛ de Cheikh o fana o ye kuma dɔ ye o tɛ a tɔ ye a ka kɛ de maninkaw ko de ko mun kɛtɔ o de fɔtɔ mun ma kɛ o tɛ fɔ dɛ o tɛ voilà bon o nɔ kan kunun ko lancement dɔ kɛra Palais des Sports la ko Morema ale ye kulu ye kulu mun sigilen don k'a fɔ ko Mali ko ka sigiden kuraw k'olu d'a ma jamana ka a yakuraya soubassement kura o de refondation in tɛ n'u bɛ kɛlɛ la a tɔgɔ nɔfɛ Mali yɛrɛ bɛ ɲini kana tunu Ala k'a n'a kisi k'a n'a cɛ janya
a kɔni ko filɛ nin maître Kasim Tapo u kɔni ye wuli ka jɛ kɛ palais des sports la kunu ka u ka mouvement in u kɔni u y'a lancement kɛ parti politique k'olu kun welelen don fo ka taa se diinɛ ɲɛmaaw ma bɛɛ lajɛlen de kun welelen don société civile bɛɛ ka na ko Mali an k'a lajɛ sa an ka ɲɛda kura di Mali ma u kɔni ye o baara kɛ kunu Cheikh Sidibe palais des sports o kɔnɔna la a kɛra dɛ an bɛ dugawu kɛ Mali ala k'a jɔ Mohamed Ɲumana ala ka den di Mali ma den min n'a bɛ jamana in fɛ n'a b'a jɔ o tɛ an ka taa nɛgɛjurutigiw fan fɛ 20 20 18 65 20 20 18 65 allo Burama Fofana Falajɛ baasi foyi t'u la Janginɛ Bandaw ye kuma min fɔ n'a y'a kɛ a ka ɲi anw yɛrɛ ka jamana in kɔnɔ kɔɔri ko ni faamuya yɛrɛ b'a la kɔɔri ko b'an ka kɔngɔ de juguya o a b'a juguya mais kɔɔri sɛnɛ ko jugu c'est-à-dire kɔɔri kan ka nafa min se sɛnɛkɛla ma yɛrɛ yɛrɛ wallahi anw ka jamana tɛ k'o di sɛnɛkɛlaw ma i b'a ye c'est-à-dire kɔɔri jate minɛ dɔrɔn u b'a sachet min ta k'a feere furakɛlikɛlaw ma n'u bɛ taa san pharmacie na a fitinin dɔrɔn i bɛ taa san 200 n'i ye jate minɛ anw ka sɛnɛkɛla tɛ ka nafa foyi sɔrɔ kɔɔri la bon n ka kuma filanan ye min ye a ko Tapo min ko k'u bɛna jamana yɛlɛma kɔɔri bɛ sɛnɛ aw ka dugu la ala k'a kɛ hɛrɛ ye jamana in kɔni an ye min ye olu bolo ka kɔrɔ k'a fɔ k'olu bɛ se ka jamana yɛlɛma a tun k'a kɛ n'u sera k'a kɛ a ka ɲi ala ka tile hɛrɛ ya rabbi 20 20 18 65 20 20 18 65 allo an sɔgɔma dra retour t'ale kɛrɛfɛ 20 20 18 65 allo Mban sɔgɔma Mamadu oui Janɛgɛlakaw Rasulullah nba mi fo foli diyara n ye ka Cheikh fo a tulo b'i la an fana ka karamɔgɔ Bubu b'a fo a tulo b'i la ani Vieux Sidibe an daw ka bɔ Dalabugu Janɛ a Côte d'Ivoire ko kuma in yɔrɔ bi kuma bɛ ne ni kuma min f'u ye mɔgɔ min y'a kɛ o de b'an kunna bi ni fɛn fɛn bɔra la foyi t'a la mɔgɔ enquête foyi tɛ dayɛlɛ Cheikh ma bɛ ka article 9 min fɔ yan o de b'a kɔnɔ ne y'a kalan depuis a waati ko maliyɛnw tɛ fɛn kalan donc an bɛ wuli k'a kɛ mɔgɔ kɛlɛ o de kama ne ye n da a kɔnɔ quoi sinon a b'a kɔnɔ a dogolen tɛ yɛrɛ ko ni Faransi ye fɛn fɛn kɛ an ka Mali kɔnɔ k'a banna an de b'an jɔ n'a responsable Faransi tɛ se ka ɲininka Allahu Akbar a siɲɛ fɔlɔ ma kɛ Gawo wa dɔ kɛra Gawo denmisɛnninw fagara enquête kɛra min filɛ nin jaabi bɔra la voilà o kelen ye fɔlɔ bon n'a bɔra yɔrɔ la an bɛna Sɛnɛgalakaw ka yɔrɔ la Janginɛ Bandaw ka kuma nin discours dɔrɔn don discours dɔrɔn a banna pewu nin y'a kuma bannen pewu Samake ma jigin Janginɛ nin ye Samake de ye Samakelaka kɔni mɔgɔ bɛ Sɛnɛko kuma fɔ yan nin y'a bannen de ye pewu Bandaw ka kuma da ye discours dɔrɔn a tɛ se ka foyi kɛ a da bɔra ala ka si d'an ma sɛbɛn k'a bila foyi a ka dɔ kɛ koyi n ko foyi Mali kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ min kɛ o tigi mana o ka jugu ma ATT tun ye Surasi ye a nana Surasi a dasirila yan na Alpha tun ye maître ye o nana école maître ko ban IBK tun ye maître ye o nana o ye san 4 kɛ k'an ka école kalan te yen bon Bandaw ye Sɛnɛgal n'a ye kuma fɔ Sɛnɛgal yɔrɔ la o banna pewu foyi a da ye discours ye bon Tapo ta Janginɛ Fudeko ye refondation ko kuma in k'u k'a bila u kana an kana libération kɛ k'an ka jamana libéré Mali kan ka libération de fɔ sisan refondation ye manamanakan de quoi bilahi ne de y'a f'i ɲɛna jamana tɛ bolo e bɛ mun refondé k'u tɛ tubabukan de mɛn u mun de don jamana min t'e bolo Samake o kalannen don dɛ Masi Janginɛ bilahi maliyɛn ka kalan dɔw bɛ yen ne kɔni t'a dɔn n'anw dɔw kɔni kalanna ekɔliso kelen de la an t'a dɔn min don quoi kalan min kodɔn tɛ kelen ye o fana ye tiɲɛ ye bilahi n bɛ tubabukan kalan o ko o de kama Amadu Fɛn b'a fɔ écrivain dɔ ko l'écriture est une chose l'écriture est une chose
comme le savoir est d'autres o tɛ tiɲɛ yan ka sɛbɛnni kalan dɔɔnin de mais k'a kɔrɔ dɔn o fana y'a dama dɔɔnin ye oui bon tapo ninnu ta u b'a kalan u tɛ foyi kɔrɔ dɔn a la et puis ale yɛrɛ fana ko CDR fana kɛra morobɛn ala k'an ko ɲɛ CDR fana b'a la k'an bɛn 20 20 18 65 20 20 18 65 l'école métro le clé flani congé ke o be bambi bide sini sɔgɔma ku teliya jona jona ka taa denmisɛnw kalan u bindu ni sɔgɔma allo allo Jara allo ayi ya bɛ kɛ sabali sa I Traoré ka foli bɛ Sɛki a kulo b'i la ka foli bɛ Mamu ye a kulo b'i la ka Vieux Siribe fo ani Samake ani Caka cɛsiri la Jaginɛ ne b'a fɛ ka kuma min kan bi o ye ministre de la sécurité ani défense ye vraiment u k'a lajɛ u nakun ye ka fɛn dɔ de yɛlɛma n'u dɛsɛra vraiment jamanadenya n'aw sɔrɔsiw don dɛ sɔrɔsi bɛ ka dɛsɛ lakana la cogo di n bɛ min f'i ye Samake ye fɛn dɔ fɔ sisan o m'a fɔ ko ATT tun ye sɔrɔsi ye k'o ye sɔrɔsiw faga ko o dɛsɛra bon a t'i n'a fɔ ko i b'a fɔ n'i ye sɔrɔsi ye ko o b'a yira k'a fɔ ko ni bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ nana d'i ma k'e bɛ se k'o gérer o fɛn min don dogolen tɛ o fɛn min don a bɛ kɛnɛ kan nin dugu bɛ ka taa jeni ka continuer ka jeni hali sisan sɔrɔsiw bɛ ka continuer ka attaquer maintenant an kun bɛ ka o de assister ka kɔrɔ vraiment ni olu fana nana mɔgɔ n'i bilara place dɔ la n'i tɛ ka se k'a fɛ e yɛrɛ fana ka bɔ hɔrɔnya kɔnɔna la k'a fɔ vraiment ka baara in bila mɔgɔ wɛrɛ ka se ka na sinon olu kɔni ministre de la défense yɛrɛ je ne sais pas ni baara n'a bɛ ka baara min kɛ vraiment ne kɔni ɲɛ tɛ a yɔrɔ ba la parce que hali kunasini mɔgɔw ka dugu taara jeni ka ban pewu ka taa n'a Bankas ka taa n'a baganw ye Bankas tout près ici donc ne yɛrɛ de n da ja kan sɔgɔmada in na sinon maaw n'a fɔ ko dɔ wɛrɛ t'i da ni kibaruya jugu tɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ vraiment ne kɔni ne ɲɛ t'a la a ka di ne ye bi n'a dɛsɛra vraiment a ka baara bila mɔgɔ wɛrɛ ka na sɔrɔsiw bɛ attaquer cogo min na villagew b'a attaquer ten vraiment a ka baara bila yɛrɛ de n bɛ se ka min fɔ o ye o de sinon vraiment on est désolé de ces deux ministères là k'a fɔ k'a bɛ sɔrɔsiw bolo pour que ka se ka fɛn kɛ il ne s'agit pas de ça o ka di mɔgɔ wɛrɛ fana ma o fana k'a lajɛ merci. na Sɛki a ye mun fɔ tan don dɛ Bangasi mara la dugu dɔ kɔni taara ka taa bin kɛ dugu in kan ne yɛrɛ de y'a kibaruya kɔni tiɲɛ yɛrɛ la sɔgɔmada in na n tɛ fɛ ka n da don nin na k'a dugu k'a baganw a n'a a dumuniw k'a bɛɛ jeni allo allo Sidibe Jaginɛ somɔgɔw baasi foyi t'u la k'i fo ka Sɛki a tulo b'i la ka Beɲama fo ka Rajo Ɲama Dawuda Samake Bɛɲina Bugulakɔ k'an ka cɛkɔrɔba fɔ ko Sɛki Badara Nakasi a tulo b'an na docteur Fofo Moti ka Gajaga fɔ Bagaba Sakara Talikɔ Segu Mayiga k'an ba bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ tulo b'i la Jaginɛ i da magara yɔrɔ min o kuma ye a fɔ ko fununen don Jaginɛ ne tɛ se ka sɔn e tɛ sɔn ne tɛ se ka sɔn ma cogo de Jaginɛ k'a ko bonya ma d'a kan mun bonya ka d'a kan an tɛ k'o fɔ parce que Jaginɛ ne tɛ se ka sɔrɔ jumɛn na o kuma jamana jɔn de k'a ye an bɛ don min na ko bi jamana bɛ jɔn de ka mara kɔnɔ a b'a bolo ministre bɛ jɔn de ka mara kɔnɔ a b'ale bolo ministre bɛ se ka ko kɛ cogo di majɛ bɛ ko min na surtout kɛnɛya fan fɛ ba ne e bɛ se ka ministre bɔ a nɔ la e tɛ fɛn bɔ o ko la e bɛ dimi o tɛ dimi ye dɛ i b'a sɔrɔ ministre bɛ ka min kɛ o ka di ye de non ne tɛ se ka sɔn ne wo mun dimi sugu ye ko ka dimi cogo di o dimi sugu jumɛn ye jamana de bɛ bana aw bolo fanga de taara k'a d'a ma ministre min bɛ yen olu de nana ni ministre ye ale de bɛ se ka ministre bɔ yen n'a sɔrɔ ale bɛ ko kuma mɛn ka fɔ n'a sɔrɔ tiɲɛ de don ni ministre ye ko kɛ n'a a ma ɲi donc ale tɛ se ka sanction ta ale tɛ mɔgɔ sanctionner yan o tɛ se ka kɛ yan est ce que o bɛ kɛ dimi ye cogo di o tɔ tɛ dimi mɔgɔ bɛ se ka mun k'i yɛrɛ jɛnya
to be jamanadenw ka kɛnɛya t'ale ka bi janne fɛn jamana jamanaden fɛn fɛn min sɔrɔ bi banaw bɛ ɲininka a la mais o jagoya o jagoya de o filɛ nin ye dɛ jamanadenw ni de bɛ banaw bolo bi o jagoya de a sɔnna a ma sɔn n'i ma sɔn o ma dɔrɔn fo n'i y'a bila o jagoya de n'i ma sɔn o ma dɔrɔn i b'a bila de voilà o tɛmɛnen kɔfɛ janne bunti ko la yan nɔ janne fɛn bɛɛ fɔra an ma bunti ko la ma caman fɔra dɛ kɛrɛnkɛrɛnya la M5 mɔgɔ n'an tun y'an da don a la a wagati la ko an ta ko an ka mɔgɔw ma fanga sɔrɔ k'an bɛ ka sɔrɔsiw juguya ko sɔrɔsiw bɛ bara ɲuman na k'an tɛ bɔ i kunna manamanakan fɔ la k'an bɛ manamanakan de la ko tɔ bɛ bi an bɛ cogo di komi a fɔra ko M5 mɔgɔw k'an tun bɛ k'a dénoncer k'an t'a fanga ɲini de ko sɔrɔsiw ka baara de ka ɲi mais bi an bɛ cogo yɔrɔ min na tiɲɛ don wa bɛ tiɲɛ de tun dabi min bɛ dabaliya ban ka gɛlɛn dɛ kanu ko tɛ janginɛ an ti kɛ nkalon tigɛ anw ye an tɛ dɛnɛya ta k'o da an ka ɲɛmɔgɔw kan olu tɛ tugu faransi kɔ o nkalon kan faransi bɛ ka nkalon tigɛ ka faransi bɛna faga jamanadenw kan janginɛ maliko banna mais janginɛ lajɛ kɛ et puis sabakɛ da magara la sa ani iso de sabakɛ tu fɛ fɛn dɔ bɛ yen nɔ quoi janginɛ e bɛ taa k'i da diɲɛ kɔnɔ e ye janginɛ depuis ala k'an bila dunia kɔnɔ e donna k'a ye accord jumɛn na diɲɛ kɔnɔ ko accord dɔ dira accord défense dɔ la ko diɲɛmɔgɔ dɔ sera ka courage sɔrɔ ka accord signé ani yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ne bɛ ka mɔgɔ faga ko fɛn tɛ bɔ o la e y'o yɔrɔ diɲɛ yɔrɔ jumɛn ne ma fɔ k'a tɛ yen mais ne ma de k'a ye n b'a bɛ kɔkɛ to ni tigɛlɛ ma ye ka de o tuma maliyɛn ni mɛnɛmɛnɛ ni de ye na wa ka accord signé ko ni ko bɔra la ko foyi de tɛ ka k'o tigi sɛgɛrɛ o de kosɔn janginɛ ne bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna n ko dɔw bɛ yen mɔgɔ adamaden bɛɛ ni mara man kan hali bɛɛ ni musotigiya ma nka jago dugutigiya ma jago jamana mara ma n'a ye jamana ta k'a kalifa mɔgɔ sugu dɔw la ka fɔ fɛn tigɛ ni fɛn min o de filɛ de janginɛ bibi da ka bon ni marifa da ni akɔrɔ ko kuma min k'a tiɲɛna de n'i y'a ye mara ta k'a di mɔgɔ sugu dɔw ma janginɛ a bɛ ka jamana coro ni bigi de ye e ka lajɛ k'a kɛli ko ne ka mɔgɔ faga ko foyi de tɛ se ka bɔ o la hali minɛminɛ bɛ ka faga Sylvain. 20 20 18 65 20 20 18 65. Allô? Allô? Mban sogoma. I tɔgɔ ni jamu? Musa Ba Badalabu. An kulo b'i la. Ne ko. Aw ɲɛna ko jamana mara ma kɛ cogo min na jamana mara tɛ ka kɛ ten. An ɲɛna? Ko jamana mara cogo min na. An ɲɛna ta ye jumɛn? A ma fɔ cogo di parce que ne bɛ i ka auditeur dɔw jateminɛ n b'a fɔ weleli kɛ n tɛ se ka mɔgɔ ala sɔrɔ jamana mara depuis diɲɛ dara maliyɛn bɛ kulo de la président dɔ man ɲi président dɔ ka ɲi président dɔ man ɲi président dɔ man ɲi n tɛ dɔwɛrɛ koyi ninnu ye président de transition de u nana baara kunkurunin de kama u b'a kɛ ka élection labɛn. U b'o ko baara kɛ yan? élection a bɛ ka labɛn yan? élection ka labɛn kɛ mais a fɔ ko yuruguyurugu ni fɛnw kɛlɛ o kɛlɛ bɛ sen na o. an n'a fɔra k'a ye yuruguyurugu kɛ. yuruguyurugu kɛlɛli maa dɔ minɛna. n bɛna mun f'i ye. ayi ne ɲininka de sa o jaabi. mɔgɔ ma minɛ. mɔgɔ ma minɛ. mɔgɔ ma minɛ. an ka taa. mais sisan. n'i bɛ yuruguyurugu kɛlɛ kɛ. kɛlɛ fɔlɔ dɔ ye mun ye. i bɛ wari fu min tun bɛ labɔ k'a tiɲɛ. u k'u bɛ mun tiɲɛ a b'o tigɛ fɔlɔ de. n'i y'o tigɛ. après i bɛ sɔrɔ kɔntinama bɔ sisan ka na minɛli daminɛ. baara bɛ kɛ k'o cogo la mais k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ minɛ mɔgɔ bɛ minɛ dɛ a y'aw sigi a ka filɛ mɔgɔ bɛ minɛ bon premier ministre fana taara k'a fɔ ko sɛnɛgalɛ ni fɛnw ye mɔgɔ kana décider la a bɛ kɛ. premier ministre caman taara Mali la nin fana bɛ yakubaya. ayi non o ni nin tɛ kelen ye. o ni nin tɛ kelen ye. n bɛna mun f'i ɲɛna. transition bɛ se ka mun kɛ. fanga dɔ bɛ se k'o kɛ. mais u y'u kɔ da dɔw la u bɛ se k'olu kɛ. awɔ Sɛki Modibo Jara ka tile. premier ministre taara mun plan d'action du gouvernement mun bila a bɛ se ka kɛ yan transition in kɔnɔ a bɛɛ bɛ kɛ. i sigi ka filɛ. a bɛɛ bɛ kɛ. a bɛ kɛ Jɛginɛ. ne Musa Ba de y'a f'i ɲɛna ne mugu tɛ yen. Musa Ba n'a kɛra a ka di ne yɛrɛ kojugu dɛ. awɔ a bɛ kɛ. walahi a ka di ne ye. oui ni Ala sɔnna a bɛ kɛ. parce que ninnu bɛ ka taa cogo min na nin. nin maliyɛn minɛ cogo di. ɲ'a minɛ cogo di. kuma bɛ f'i ma mais i tɛ lamɛnni kɛ quoi dɔ bɛ baara de kɛ. ka dɔ fara kuran kan o y'an minɛ cogo ye. ayi. k'a fɔ ko péage. kuran ka gɛlɛya. kuran gɛlɛya ninnu nɔ yan. olu nɔ tɛ.
u ninnu tɛ o mais u bɛ ka solution ɲini a bɛ se ka jigin cogo min na de. Mais n'i bɛ solution ɲini na yala i b'a to a ka nɔgɔya de wa ou bien i bɛ dɔ fara a kan ni k'a dilan ka ɲɛ courant b'an bolo yɛrɛ EDM bɛ suɲɛni de la n'o tɛ gouvernement ye o. non EDM de bɛ suɲɛni la. EDM bɛ suɲɛni de la n'o tɛ gouvernement tɛ. d'accord voilà. n y'a faamu Iba ala k'a ɲɛ k'a hakili ɲuman d'an ma o tɛ jamana in ala k'a hakili ɲuman d'an ma halisa ka tiɲɛ yira n na a baarali ala k'o la nɔgɔya an ma. allo. ouais Samakɛ don. awɔ ma jagina kala tuma kɛ to ŋa nin jaabi. dalu b'i bolo sa dɛ i fɛnɛ dɛ. lamɛn man. bɔ miniti kelen i ye fila kɛ dɔw ma kelen kɛ. awɔ a fɔ ba ɲɛna. k'an tɛ mɔgɔ k'u kɛlɛ la yan. ale tɛ se ka sɔrɔsiw dɛmɛ ka tɛmɛ anw de ye kɛlɛ kɛ ni sɔrɔsiw nana anw ma ye M5 kɛlɛ la. ko n'a ka n'a bɛ sɔrɔsiw la k'a ka n'a minɛ sɔrɔsiw bolo an ka n'a t'u bolo dɛ bon ne yɛrɛ ye sɔrɔsi den ale tɛ sɔrɔsi ye ka tɛmɛ de kan. an b'i fo. an tɛ mɔgɔ fɛn bɔ. a ka ɲi 20 20 18 65 20 20 18 65. allo. allo. an ni sɔgɔma. allo. an ni sɔgɔma n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. allo. retour t'ale kɛrɛfɛ. allo salamu alaikum. waaleykum salam. n b'a fɔ. foli diyara n ye. k'i wele wa kalan kura. an tulo b'i la. au fait tiɲɛ bɔra auditeur min bɔra wele sisan an t'a jalaki. Mohamed Kuma ne de don Kalabankura. a ka auditeur cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko non ko Musa Jawara ni Karim Keta bɔra état d'urgence la. état d'urgence la olu taara k'u jɔ aéroport la ka taa mɔgɔ dɔ kunbɛn. n'u ɲinɛ u bolo ko opportunité t'u bolo Mali ko la ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ kan quoi. vraiment an ka jateminɛ an ka kɛ mun ka d'an ye dɔrɔn an k'o da fɔ ko tu t'a la ta t'a la. ale yɛrɛ kuma caman fɔ sisan mun t'i kala kan yɛrɛ il ne savait même pas a bɛ mun fɔ n ma fɔ. 20 20 18 65 20 20 18 65. allo. allo. an ni sɔgɔma. a b'an sɔgɔma. i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min. somɔgɔw bɛ di. basi foyi. Bokar Ɲare. an tulo b'i la. ka wele k'aw fo. ka ɲininkali k'aw la. ka ɲinɛ aw fɛ. Sanogo bɔra ka kuma min fɔ Sibirijo Segu. allo. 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 ale taara dara 20 20 18 65 20 20 18 65. allo. allo an sɔgɔma. n b'a ni sɔgɔma. aw somɔgɔw bɛ di. basi foyi t'u la. nba. i tɔgɔ ni jamu dɛ. Seku Kasoge. ne ko. maliyɛnw bɛ ka bundiko mun fɛ est ce que u bɛ bundi yɛrɛ yɔrɔ dɔn fɔlɔ wa. u t'a yɔrɔ dɔn. ayi n ko an caman bɛ ka bundi min wele nin est ce que bundi yɛrɛ u b'a yɔrɔ dɔn wa. a yɔrɔ fɔ. e yɛrɛ min filɛ Jɛnginɛ. i sera bundi wa. ne ma se. e ma se yan. e ma se. n ma se. ne ko Jɛnginɛ. Mali la yan dugu caman cira dɛ. mɔgɔ caman fagara dɛ. malidenw tɛ wa. ayi n ko malidenw tɛ wa n ye ɲininka de aw bɛ ayi. ne tulo b'i la. ayi i b'a fɔ ko awɔ bɛ ayi de. n ko n tulo b'i la. ayi a fɔ dɔrɔn awɔ bɛ ayi. ayi ne tulo b'i la n balimakɛ i b'i ka kuma fɔ an ka taa. ne ko. bandaw. aw bɛ ka mun fɔ o dɔn hali e yɛrɛ ka du kɔnɔ e bɛ se ka bɛɛ dilan fo ka taa se aw ka saya ma wa. a filɛ nin ye. bon n b'a fɛ ka min f'i ye quoi. aw si tɛ jamana ko la aw bɛ yɛrɛ ko de la. o ye hakilina ye. ayi ne hakilina tɛ aw ye o de don. parce que ni jamana ko don. jani bandaw ka na jamana tun tɛ yan. a kun bɛ yen. a ma dilan ka ban o. e t'a dilanna ka ban. a filɛ nin ye. bon mun kɔni ka di ne ye. ni jamana ko don. an ka lajɛ. an k'a jɛ ka tiɲɛ fɔ. walasa mɔgɔw ka se k'a dɔn ko nin ye tiɲɛ ye. i y'a faamu. o de kɔni ka di ne ye. ka tɛmɛ ko n tɛ jamana ko la wali n tɛ mɔgɔ ko la wali n bɛ nin na n bɛ nin na o tɛ o. an ka tɔn bɛɛ to yen jamana ka kɔrɔ ni tɔn ye o. n balimakɛ i tilala. awɔ. an ka baara ye kunnafoni di ye. kunnafoni di n ka mɔgɔ wɛrɛ. ni kunnafoni min n'an y'o sɔrɔ an b'o di. est ce que e y'a bɛɛ di ka ban wa. e yɛrɛ ma bunti yɔrɔ fɔ an ye fɔlɔ. ne tɛ se k'o fɔ e ɲɛna o parce que an bɛ ka mɛn aw de da o an t'a yɔrɔ dɔn. ala k'a ɲɛ ka da ni ma ka hakili ɲuman d'an ma. 20 20 18 65 20 20
1865 ye dara bɛnkɛ bɛ fɛ ka dɔ fɔ allo allo Janginɛ an k'an sabali quoi i mɔgɔ ne b'a dɔn ko ta tɛ jamana ko mɔgɔ ta tɛ jamana ko ne tɛ radio la a dɔn e ta tɛ jamana ko mais e bɛ wele mun na sisan Janginɛ ka kuma kɛ fɛ ka radio la an tɛ bunti yɔrɔ dɔ bunti tɛ Mali kɔnɔ wa ale bɛ ka mako t'o la n'a ma fɛ dɛ bunti tɛ Mali de kɔnɔ an bɛ Mali de kɔnɔ wa si Maliyɛn cogo min an ye Maliyɛnw de i y'a faamuya Janginɛ an balimakɛ in bɔra ni fulakɛ min bɔra ka kuma e nin t'an filaw faga bolo ka mɔgɔw faga faratigi mɔgɔ faga Mali ɲɛmɔgɔ tɛ tugu olu kɔ faga k'i kɛ nkalon tigɛ ɲɛmɔgɔ tɛ tugu kɔ kan e k'i jɔ k'an tɛ tugu olu kɔ o kan ko k'an ma ko ni Maliyɛn nana min donc Maliyɛn nana fagali de ni fagali kɛra n'an ka taa fɛn kana bɔ o Maliyɛn nana de quoi e ni Ala n'a kɛ Janginɛ mɔgɔ bɛ sɔn ka nin kuma mɔgɔ fagali o ɲadɔnɛ faransi nkalon tigɛ o ɲadɔnɛ o kuma dénoncé tɔ mɔgɔw bolo k'an bolo kɛ ko Mali maramɔgɔ bɛ ka min kɛ nin ye ko n'a kɛcogo ye parce que e somɔgɔ ma faga Sidibé e somɔgɔ de fɔ Sidibé 20 20 10 65 maa kelen Ndaraw tɛ c'est chaud hein allo Janginɛ an ni sɔgɔma ni fɔ Lasini Kulubali ka bɔ Maɲanbugu vraiment i bɛ cɛsiri min na jamana ko la Ala k'an ni dɛmɛ yarabi kumakan fitinin dɔrɔn bɛ ka ɲɛsin ba ma min ye wele kɛ ka bɔ Badalabugu ko ni corruption kɛlɛli tun bɛ Badaw kɔnɔ an y'a mɛn tiɲɛ don wa nkalon don wa bɛɛ y'a fɔ ko IBK tun bɛ miliyɔn 20 ni miliyɔn 50 ta jamana ka tilennenya tun bɛ ye Badaw de la fɔlɔ kami bɛ ɲɛmɔgɔ tɔn de lajɛ n'i nana jamana sɔrɔ difficulté kɔnɔ k'i tun b'i ka foro la Maliyɛn si t'a fɔ ko Badaw tun bɛ miliyɔn 10 ta k'a to a ka foro kɔnɔ Badaw bɛ ka miliyɔn 20 ni miliyɔn 50 min ta a ka wari tɛ dɛ anw ka wari don wa an sago de si ka kɛ o de y'a to an bɛ ka kuma o de y'a to an bɛ ka kuma a ka solution kɛ a ka dɔ bɔ a yɛrɛ ka fɛn na fɔlɔ ko a sɛbɛnnen don yen a sɛbɛnnen don gafe min na kuranna kɔrɔ tɛ dɛ an b'i fo wagati banna k'a kɛ to ɲini k'i fɛ an b'a fo o tɛ Sheikh adamaden n'i ka maritaba bɛɛ dafalen don kuma dɔw bɛ yen i t'a fɔ ko an bɛ bun di yɔrɔ dɔn Sidibé y'a jaabi a kɔni bɛ Mali la yan maaw kɔni bɛ nɛgɛjuru ci an bɛ garijɛgɛ di maaw ma kunnafoni n'a a fɔra maaw ka se ka hakilina fɔ mais n'a kɛra dasɔgɔfɔ ye tiɲɛ na o tɛ jamanajɔ baara ye Ala ka hakili ɲuman d'an ma jamana in ka kanu don an na Sidibé ɲuman na Ala ka den di jamana in ma den min n'a bɛ jamana in jɔ na jamana in kanu b'a la aw k'an bɛ diɲɛ wagati wɛrɛ sini nin yɔrɔ kelen in na ani nin wagati